أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مالنديتش أنا مسعود دمسي أنا ما قربا أو بلاد لي أوني يوم تزرع أول ما كان ودينا ودوك مورنيا ساتولا نقف لك أبي مالنديم بلاد لي وقت من يقع أبوي مالما وكم أبا كلامك كورلي أو بال ما كان ودينا نايك نفون من سرو مالكولا أبي بوكا هكلنا فولا ما فيك فيديو كنغرون دوكي كا دي فيسبوك جماعة بلاد لي مالندي فهم في برازيل في فيسبوك نيبان لامي hakilla jigi do de ka fo maliyo ye ka korole aw denge na do ke ba fo ko maliko hami bala ajoro bala a hami bala ajoro bala kada kuminga bo fo abi be do ma ati be do ma me abeli mo ma be mo ma o tabali anga fo malima o ma fe ka mo munu mesigi ka miri faso joli la ma fe ka o hakilla jigi doni jenatiga ko ni ba ke bi sigi ka miri de ni sigi la ka miri ibe plan sora la mali jol la munu mi sigi ka miri an kan ga mali jol togoti ma fe ka olu hakilla jigi bi nga bi video la quoi bo video kunguruni mindo ka fo mo munu ko mali bi tanye ni o hamne no mali ko la ma fe ka olu hakilla jigi fe no de la to wala de la ka fo ni lingle ni san fe ka fo ko ne nyente mali jol to la ama be do ma me munu ye sigi la ka miri olu yere aye tiere kadi kuma min fora abike ka balimala quoi mali joli abike ka balimala amba la de information be ka di mo ma mali kanga jo to mina ina fo arashibatu na nyogon madu na nyogon abdou nyanki nu momon nu mantela nu u bela jele be ka information di mali kanga jo to mina anga nyogon kuna foni anga wuli ka an fara nyon ka kan tege di nyogon ma mali kola ben jakte nu bela jele mama bi information di la ndatna se be ma me oye ma dama do me mama be information de la ku lamene ne do faso kola abela je be ka information di be ka hamiye muye ko anka se ka fara nyonga ka wuli ka ko do ke ko doy malika yere tan sanje sambi woro amo de la bi sambi woro ni gonna ambe sambi woro ni ko ama ko sambi woro ni wolon flan dongo do ni malita ka segi ko ante ka tani halaki de be kana dro me anga nyogo nyini nga munde be munu me sigi ka miri neni olu de bi ma fe ka fo mama bi miri kunna ani ka miri shini kanga keto di ma fe ko lu hakilla jigi ku nyini nga fana yala angongo mali bi jo ne ma fo atike ne re ba kalama a hami be mo chamana mali ka jo malma ka hami bila malma mso mali ko hami bila me anga na ke hami damaye anga sigi ka miri ka fo mali bi jo tokoti hakilla sigi ka miri be ka ke mo fe me eska bina ke nyini ngali be inde kada munga ne ka demisenia kono ne ntigi ka miri ni histoire munu lame jelu ni kuma dono ni kala makauda die jamono jamana abi joni condition mi ni ne sigla ka miro la ne baye bamano ba fo ina fo an yere bo fo ere so sanve ko ni edun ni kan jale ko na farato te ka blato do ne to la bi segi ka o zana ni ne ba ko karibi ka fo tien do zana ni tien de malika dunu golome bla dala folo ere kuma te ka tu ni ya me dunu ka fo aka jana goya ka do ka so a fola ere folo malika dunu sadi amatu folo kuma ta folima ka jana goya ka do kwa parce que ango na ya wusule ko ba so sadi asuma to do malita ma wusu folo kwa malama jigla tege kante sadi nyeme fe muna bi on zeneshi bolo ani mali de nyere bolo mali kola bi o de ya to ne bi hamine ba fo ngone nyende mali joto la kwa bi anga nyogo nyinga geleane ami muna mala mali kola bi sadi mali damate abi jien fa be afrique yere amba fa afrique fa ambe me bolo fa be jon taka o mali tay mali jeunesse baraj meme awna ni o mboka kuma bi sadi ko kunguruni mu manake bela jele bi bo ni mu me réseaux sociaux sanfe bani faneni radio la télé la bani faneni ci wéré folte awna ka nyogon bani nyogon faneni ko dobi boy ya be ka do kormatike me men kale ala la wallahi abisheki fara sada keme o keme bisheki tay mo ko faso kote me hakilimo be sigla ka video laje hakilimo be sigla ka radio la me ka télé laje sadi mama bi kele la jeunesse la ko révolutionnel mama bi kele la munta e faso ko munta te faso ko hakilimo ba do ka ko munta e faso ko quoi anga nyogo nyinga ambe fem sanfe ni réseaux sociaux nangwa mo ko Facebook sanfe me anga nyogo nyinga esigi mani don kele ne Facebook sanfe wa
mais n'i ye Facebook dayɛlɛ i mana kɔri dɔɔni dɔrɔn i tɛ foyi ye anw maliyɛnw ka c'est à dire imagew kɔ wa n'i y'a lamɛn i bɛ taa information min sɔrɔ a kɔnɔ karisa y'a dɔ ta o fa tan tɔ karisa y'a dɔ ta o b'a tan tɔ ci wɛrɛ foyi tɛ anw na mais plan jumɛn bɛ anw jeunesse bolo k'a fɔ ne ko an kan ka mun kɛ sini an faso ye o plan tɛ anw bolo m'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ ka association sigi ka fara ɲɔgɔn kan ka wari fara ɲɔgɔn kan m'a fɔ o ti baara la association sigili ka ɲi baara ka ɲi mais plan jumɛn bɛ association kɔfɛ wari farali ɲɔgɔn kan o tɛ quoi an kan ka plan jumɛn de kɛ tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen bɛ k'i pɛrɛ k'i bila ko 2018 ko IBK bɛna wuli ka bɔ yen 2018 IBK bɛna wuli ka bɔ yen mais ne bɛ ɲininka balimakɛ balimamuso a bɛna wuli ni mun ye an ka ɲɔgɔn ɲininka o la bani se tɛ e ye se tɛ ne ye maliyɛnden tɛ wuli a yɛrɛ kungo la fiyewu diɲɛlatigɛ ko o ko n'a bɛna anw t'a kunbɛ quoi anw bɛ wuli de n'a sera a ma tuma min na an b'a fɔ k'an b'a kɛlɛ o dun b'a sɔrɔ a tɛ se ka foyi ɲɛ bilen ni halaki tɛ 2018 an kana an jigi da o kan quoi 2018 n y'o de fɔ hali 2025 ne ɲɛ tɛ solution a la parce que munna ko ɲɛ tɛ solution a la a kana digi lamɛnbagaw la k'a fɔ ko IBK tanutɔ de don walahi ala b'a dɔn kira b'a dɔn ne tɛ IBK fani ye a yɛrɛ ɲumanna ko fani n tɛ fani yɛrɛ kɔrɔ dɔn ne tɛ IBK ka jama mɔgɔ ye ne yɛrɛ tɛ Mali parti in si ka jama mɔgɔ ye fɔlɔ parce que ne ma Mali parti nin si ye k'a fɔ ne bɛ se ka n jigi da min kan ko an bɛ degun min kɔnɔ bi Thomas Sankara nana Burkina bɔ dingɛ kɔnɔ a ka san damadɔ nin kɔnɔ ne ye n t'o ma la Mali kɔnɔ bi pour le moment dɛ n ka jate la nin waati in na ko n bɛ se k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ quoi parce que mɔgɔ ka se k'i bɔ dingɛ kɔnɔ a bɛ fɛn dɔ de yira i la fɔlɔ ni faso kanu b'a la fɔlɔ mais ne ye n t'an ka opposant si la ko faso kanu bɛ mun na ko mun ta tɛ yɛrɛ ko ye k'o ta tɛ maa ko ye donc k'a yira kanubagaw la fɔlɔ k'a fɔ ko IBK ko tɛ quoi ne b'a fɛ ka mun fɔ ne ɲɛ bɛ solution jumɛn na anw bolo c'est à dire ne ɲɛ tɛ solution na anw jeunesse bolo komi an ko faso tɛ se ka jɔ ni jeunesse tɛ tiɲɛ don faso tɛ se ka jɔ ni jeunesse tɛ ne hakili la Mali jeunesse ka video ne y'a bɔ jeunesse tɔgɔ la k'a fɔ n'i y'a mɛn ko ka se ni i ɲuman ye ba kɔfɛ o k'a sɔrɔ jitigɛ c'est à dire i sera bada la quoi ka jitigɛ nɔgɔya dɛ o b'a sɔrɔ maa min sera jida la a b'a fɛ ka taa ji kɔfɛ quoi parce que Mali jeunesse anw yɛrɛ ne ɲin tɛ plan na Mali jeunesse yɛrɛ bolo ne ka taama kɔnɔna la k'a fɔ ko ne ye diɲɛ jamana o jamana ye quoi ko plan m'u bolo k'u ka faso jɔ ne ɲin t'a plan na jeunesse bolo Mali la quoi kuma fu nin tɛ c'est à dire quoi an b'a fɔ cogo min na amiyaji mun bɛ Mali jeunesse bolo o tɛ Mali jɔ quoi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ quoi jeunesse bannen don baara ma e bɛ ne ba nɛni ne b'e ba nɛni e bɛ ne fa nɛni ne b'e fa nɛni ɲɔgɔn classe ni ɲɔgɔn sabu tɛ kɔ mais e sigi k'an faralen to tan an ka ɲɔgɔn ɲininka Mali jeunesse si t'a fɛ ka si c'est à dire quoi n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi an t'a fɛ ka fara si kan si b'a fɛ ka kɛ kunba ye quoi bon k'an to kunbaya nin na quoi ne ɲɛ tɛ taa cogo la k'a fɔ ko anw bɛ se ka Mali jɔ sini quoi cɛkɔrɔba ninnu tiɲɛ don indépendance ta ni sisan cɛ a san 60 ye ɲinɛ an b'a fɔ la ko toujours a bɛɛ y'o cɛkɔrɔba kelen ninnu de ye ko ni jamana ma minɛ cɛkɔrɔba nin na k'a di jeunesse ma ko Mali tɛ se ka taa ɲɛ an b'o fɔ tiɲɛ na anw ye jeunesse ye mais an ka ɲɔgɔn ɲininka est-ce que ni anw bɛ comportement min na bi Mali jeunesse bɛ taabolo min na bi n'i ye jamana d'a ma est-ce que a bɛ taa ɲɛ wa kabi e bɛ jeunesse la fɔlɔ c'est à dire quoi jeunesse yɛrɛ ta ka bɛn fɔlɔ quoi ni aw tɛ ka bɛn est-ce que ni jamana dira anw ma jamana bɛ se ka taa o cogo la wa jeunesse balen don baara ma bɛɛ bonyanen don i bolo an tila bɛɛ kɛla yɛrɛba ye o kana digi maa si la Mali jeune tila bɛɛ kɛla yɛrɛba ye bon n'an bɛɛ kɛra yɛrɛba hali n'i ye jamana di Mali jeunesse ma c'est la même chose an bɛ segin nin comportement na fo i ka jɛn n'i yɛrɛ de ye maliyɛnden ka kun n'a yɛrɛ de ye quoi n'i ma kun n'i yɛrɛ de ye i tɛ se ka kɛ foyi ye walahi diɲɛ kɔnɔ a kana baga IBK ma dɛ n y'o de fɔ ka tɛmɛ quoi n ko IBK tɛ Faransi président tɛ dɛ hali Buti ni mun filɛ nin ye ou bien Trump mun sigilen filɛ nin ye n'i nana n'a ye Mali la ka na kɛ Mali président ye en tant que maliyɛnden comportement ma yɛlɛma c'est à dire ani maliyɛnden ka da yɛrɛ la k'a fɔ n'ale tɛ c'est à dire foyi tɛ yen quoi k'a fɔ ko Ameriki Russie la o i n'a fɔ Chine Faransi o k'a fɔ ni ne yɛrɛ tɛ ne ka faso tɛ jɔ ni maliyɛn m'o bila a kun na a kana da IBK ma dɛ hali n'a taara Putin ta ka na bila Mali kɔnɔ ou bien Trump ta ka na bila Mali kɔnɔ k'o kɛ Mali président ye en tant que ni maliyɛndenw ma kun ni u yɛrɛ de ye quoi k'an jigi bɔ wale jamana wɛrɛw kan ou bien saraka deli ni gerebuya ni banifani ni c'est à dire gulɔmin ni cigarette n t'a dɔn ma dɔrɔko min na Mali kɔnɔ dɛ n'an m'o de dabila ka wuli ka sɛbɛ kɛ ka baara kɛ dɛ hali n'i bɛ dɔrɔmɛ 2 sɔrɔ n'i ma kun n'o ye quoi an bɛ sa tan de walahi an kana ɲɛgɛn dɛ IBK tɛ IBK bɛ taa ni ala ye si di maa ma a bɛ se ka kɛ tɔgɔ la tɛ yan nɔ mais n'a ye si di maa min ma 2018 a man jabele ni ala ye si di maa min ma 2018 bɛɛ na ni IBK ma gagné président wɛrɛ bi na an bɛna tila ka sigi k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ni antenne kelen nin sanfɛ ni ala ye si di maa min ma quoi k'a fɔ il faut que maliyɛnw yɛrɛ de k'a bila o kunna ni ne kelen tɛ ni ne tɛ Mali ti jɔ fɔ maliyɛnden bɛɛ k'o bila a kunna quoi mais réseaux sociaux sanfɛla ni banifani ni ɲɔgɔn classe ni c'est à dire lagosi ni sabotage fu nin tɛ Mali jɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ
et réseaux sociaux ma créé Mali kama réseaux sociaux créé là de ça dit dien be kama mais bini yela réseaux sociaux sanfɛ WhatsApp sanfɛ i b'a sɔrɔ anw de ka jinɛ kan de ka ca sanfɛ ma ça dit jamana wɛrɛ mɔgɔw y'a ta ou bien siya wɛrɛw y'a ta k'a kɛ baarakɛla ni mais anw y'a kɛ sabotage kɛla ni yɛrɛ yirakɛla ni ça dit n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na quoi a dɔw yɛrɛ tɛ si dɔn quoi mais a ti kɛ ka sɛbɛ kɛ anw bolo quoi sɛbɛ b'a la dɛ mais sɛbɛ de ka dɔgɔ quoi ni n ko a ti kɛ ka sɛbɛ tɛ minnu bɛ ka sɛbɛ k'a kan u ka hakɛ to mais anw ka kulonkɛ de ka ca réseaux sociaux sanfɛ semaine in kɔnɔna la i mana don réseaux sociaux sanfɛ ni ɲɔgɔn classé tɛ ani ɲɔgɔn saboté n'o tɛ foyi t'a sanfɛ mais est ce que o bɛ se ka jamana jɔ wa n y'o de fɔ n ka nin video nin dabɔ kun ye de hakilitigiw k'u sigi k'u miiri est ce que an ka nin comportement min bɛ maliyɛndenw na bi an bɛ niveau min na bi est ce que jamana bi jɔ ta wa o ɲininkali de don komi ni ne ko jamana ti jɔ a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ ko n'i ye dununi kan jɛlen ye k'a faratɔ don ou bien a bilatɔ de don o de m'a fɛ k'o de fɔ quoi mali ka dununi ma tu fɔlɔ de minɛ parce que ne ye n tɛ solution na ne ye n yɛrɛ sigi ka miiri plan o plan bɛ mali jɔ ne ye n t'a plan na mali jeunesse bolo fɔlɔ quoi donc ni plan ma tigɛ fɔlɔ jamana tɛ se ka jɔ quoi donc o video kunkuruni de tun don k'a lase maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma ni ala ka diɲɛ ni nin tɛmɛna ka bɔ video dɔ bɛ yen spécialement mɔgɔ minnu bɛ Espagne kɔnɔ yan nɔ n bɛna video dɔ bɔ olu kama ni ala ka diɲɛ ye weleweleda dɔ don association dɔ kama ni ala ka diɲɛ n bɛna tila ka o video bɔ nin kɔfɛ inshallah n ka foli bɛ maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ye n b'aw bila nin yɔrɔ la ko n b'a fɔ aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu a kan bɛ waati wɛrɛ